Alamisa février kalo tile 12 san 2026 aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila aw ka kunnafoniya kɛnɛw kan foli ani tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ko k'u ka kibaru ni wagati seli foli kɔfɛ kunnafoniba minnu b'a bolo k'olu da kulo kan olu dɔw bɛ tali kɛ tarata tɛmɛnen février kalo tile 10 san 2026 an ye kunnafoniya dɔw yɛrɛ sɔrɔ kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔnɔna na yira k'a fɔ ko Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko marifa ci mankan dɔw yɛrɛ bɔra Guinée Conakry kasobonba yɛrɛ la ni o yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ bɛ Kaloum quartier yɛrɛ de la a yirala k'a fɔ ko o yɔrɔ in yɛrɛ fana na ko min yɛrɛ Guinée jamana centre administratif yɛrɛ k'o fana bɛ o yɔrɔ in na o yɔrɔ sigiba maaw ka kɔrɔfɔli la fo ka taa se seerew yɛrɛ ma olu y'a yira k'a fɔ ko marifa ci mankan yɛrɛ daminɛla sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 9 wagati yɛrɛ de la o fana ko marifa ci mankan yɛrɛ fana mɛnna dɔɔni sabula ko a tagara fo sanga 30 bɔɲɔgɔn yɛrɛ la wa k'u kunkolo bɛ fɛn min yɛrɛ mankan na ko kun ye marifaw yɛrɛ de ci mankan ye maa minnu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ o quartier yɛrɛ kɔnɔna na olu y'a yira k'a fɔ k'olu ye bolimafɛn dɔw yɛrɛ ni o bolimafɛn ninnu yɛrɛ kun bɛ ka boli ni vitesse yɛrɛ de k'o kɔfɛ yɛrɛ de olu ye ni marifa ci mankan ninnu yɛrɛ mɛn wa dɔw y'a yira k'a fɔ ko wagati min yɛrɛ fana la ko bolimafɛn ninnu yɛrɛ kun bɛ ka tɛmɛ ni vitesse yɛrɛ kɔni ko sira yɛrɛ bolo k'olu caman yɛrɛ fana bolila min ye u ka jamana fintigilakaw yɛrɛ olu wulila teliya yɛrɛ la ni ka taa o zone ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ datugu maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko zone ninnu yɛrɛ kɔnɔna na k'u ka jamana fintigilakaw wulilen ka taa k'olu yɛrɛ ye mobili blindé dɔw yɛrɛ jɔlen ye u ka quartier sigiba maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko marifa ci mankan dɔ yɛrɛ fana bɔra kaso ninnu yɛrɛ fana kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka olu yɛrɛ bila jɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ ko sanga 30 yɛrɛ kɔfɛ ko marifa ci mankan ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sumayara ko nka ko sani marifa ci mankan ninnu yɛrɛ ka sumaya k'olu kun jɔrɔlenba yɛrɛ don sabula olu kun sirannen don kojugu hali sisan an bɛ to Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka Kaloum quartier sigiba maaw yɛrɛ bila jɔrɔ ani hami yɛrɛ kɔnɔna na tarata tɛmɛnen février kalo tile 10 san 2026 o ko yɛrɛ de senfɛ min yɛrɛ Guinée Conakry jamana parquet général de la cour d'appel de Conakry ale yɛrɛ bɔra ni ka communiqué dɔ yɛrɛ cari communiqué min yɛrɛ kɔnɔna na a kun bɛ ka ɲɛfɔli yɛrɛ kɛ wale min yɛrɛ kɛra Kaloum quartier kaso yɛrɛ kɔnɔna na min kɛra sababu yɛrɛ ni ka o yɔrɔ sigiba maaw yɛrɛ bila jɔrɔba yɛrɛ kɔnɔna na Guinée Conakry parquet général y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye commandant Aboubakar Toumba Diakité ye ni ale condamnera affaire dɔ yɛrɛ la Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni o affaire yɛrɛ kɛra kabini septembre kalo tile 28 san 2009 wagati yɛrɛ la k'u ye commandant Aboubakar Toumba Diakité yɛrɛ ta ni k'a bila ka taga k'o ya maison centrale yɛrɛ la ni o fana ye kasobonba dɔ yɛrɛ ni olu yɛrɛ bɛ Guinée Conakry jamana kɔnɔna na ni o fana ye kasobonba dɔ yɛrɛ ye min yɛrɛ bɛ Guinée Conakry jamana kɔnɔna na Guinée Conakry cour d'appel parquet général yɛrɛ ka kumaw yɛrɛ kɔnɔna na a y'a da Guinée Conakry jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kulo la k'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ opération dɔw yɛrɛ kɛ février kalo tile 9 tɛmɛnen san 2026 Guinée Conakry maison centrale yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'u ka opération ninnu yɛrɛ senfɛ k'u sera ka u tɛgɛ da fɛn camanba yɛrɛ de kan minnu kun bɛ kasoladen ninnu yɛrɛ bolo kaso kɔnɔna na u ye fɛn minnu yɛrɛ minɛ kasoladen ninnu yɛrɛ la olu bɛ tali kɛ téléphone fo ka taa se maramafɛn dɔw yɛrɛ fana ma minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ ciseaux marifaw muru ani fourchette k'u ye nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ minɛ kasoladen dɔw yɛrɛ de la minnu yɛrɛ kun bɛ prison centrale yɛrɛ kɔnɔna na k'u ka opération ninnu yɛrɛ senfɛ ko min yɛrɛ ye Aboubakar Diakité ye ni a bɛ wele fana ko Toumba ko ale yɛrɛ y'i ban u ka ale yɛrɛ f'u ye wa agent minnu yɛrɛ fana kun bɛ k'a f'u ye k'a kun bɛ ka menace yɛrɛ fana kɛ k'a ɲɛsin o agent ninnu yɛrɛ ma k'a kun bɛ ka menace min yɛrɛ kɛ ko k'a kun tɛ k'o kɛ k'a ɲɛsin agent ninnu yɛrɛ dɔrɔn ma dɛ ko nka a ka menace yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ ni ka na ni kɛlɛba yɛrɛ de kaso yɛrɛ kɔnɔna na ko k'a sababu yɛrɛ kɛ Aboubakar Diakité ale ka nin wale jugu yɛrɛ wale min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ni ka na ni lakanabaliya yɛrɛ kaso ninnu yɛrɛ kɔnɔna na walima ka na ni balawuba dɔ yɛrɛ ko de kɛra sababu yɛrɛ u ye Aboubakar Diakité yɛrɛ ta ni a bɛ wele fana ko Toumba ni k'a bila ka taga Conakry maison centrale yɛrɛ la tarata tɛmɛnen février kalo tile 10 san 2026 u y'a yira k'a fɔ ko Toumba bilali ka taga Conakry prison centrale yɛrɛ la Conakry maison centrale yɛrɛ la k'u y'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ walasa ka jamana sariya dɔw yɛrɛ de bato ale ni kasoladen minnu yɛrɛ fana bɛ kaso yɛrɛ kɔnɔna na ni ka olu yɛrɛ fana lakana procureur général Fallou Doumbouya y'a yira tuguni k'u y'a bila ka taga walasa fɛn min yɛrɛ ye agent minnu yɛrɛ bɛ ka kaso yɛrɛ fana contrôler k'olu yɛrɛ fana bila lakana yɛrɛ kɔnɔna na sabula Toumba yɛrɛ yiralen don k'a fɔ k'a ka fari wa fana a ka menaces yɛrɛ fana ka ca ka ɲɛsin agent ale ni kasoladenw yɛrɛ fana ma kunnafoniya dɔw y'a yira k'a fɔ ko Toumba yɛrɛ minɛli ko k'a bila ka taga Conakry maison centrale yɛrɛ la ni o bɛ koya yɛrɛ ko de kɛra sababu yɛrɛ ni marifa ci mankan dɔw yɛrɛ fana kɛra source locale caman y'a yira k'a fɔ ko Toumba yɛrɛ minɛli k'a bila ka taga
Conakry maison centrale yɛrɛ la ni o bɛ goya ko yɛrɛ de kɛra sababu yɛrɛ ni marifa cimanka dɔw yɛrɛ mɛnna tarata tɛmɛnen février kalo tile 10 san 2026 sɔgɔmadafɛla yɛrɛ la ka d'a kan ko maa minnu yɛrɛ tun bɛ kaso yɛrɛ kɔnɔna na ni tunba yɛrɛ kun ka di olu ye kosɛbɛ k'a bɛ i n'a fɔ olu yɛrɛ de ye ni marifa ninnu yɛrɛ ci ni ka nin balawba yɛrɛ lawuli ka yɛrɛ k'a fɔ k'olu yɛrɛ ma jɛni tunba yɛrɛ minɛli ko ka taa bila Guinée Conakry maison centrale yɛrɛ la u ka jamana fintigilakaw tali yɛrɛ o prison yɛrɛ kɔnɔna na o kɛra sababu yɛrɛ ye ni ka marifa cimanka ninnu yɛrɛ da ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bila kalmu yɛrɛ kɔnɔna na wa maa minnu yɛrɛ fana kun jɔrɔlen don kosɛbɛ olu yɛrɛ fana hakili siginna kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Domingos Simões Pereira ni ale yɛrɛ kun ye Guinée Bissau premier ministre kɔrɔ ye wa fana Guinée Bissau jamana politique ko ɲɛmɔgɔba dɔ yɛrɛ fana don ko ale yɛrɛ jalakelen don u ka jamana fintigilakaw yɛrɛ fɛ ka d'a kan ko coup d'état caman dɔw yɛrɛ kɛra u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko fɛn min yɛrɛ Domingos yɛrɛ k'ale yɛrɛ sen bɛ o coup d'état ko ninnu yɛrɛ la u y'a yira k'a fɔ ko san 2023 wagati yɛrɛ la ko complot minnu yɛrɛ kɛra ko Domingos sen kun bɛ o la wa fana ko san 2025 octobre kalo yɛrɛ fana la ko coup d'état ko min yɛrɛ fana kun bɛ fɛ ka kɛ Guinée Bissau jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko Domingos k'a sen bɔ o ko yɛrɛ fana la source militaire maaw yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la k'u ye enquête dɔw yɛrɛ bila sen kan ni ka sɛgɛsɛgɛliba yɛrɛ kɛ Domingos ale ka ko yɛrɛ la n'a sɔrɔ ni tiɲɛ yɛrɛ de don ni a sen bɛ complot ninnu yɛrɛ la minnu yɛrɛ kɛra walasa ka coup d'état yɛrɛ kɛ Guinée Bissau jamana kɔnɔna na Guinée Bissau autorité maaw y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ ka nin affaire yɛrɛ labaara ni sɛbɛ yɛrɛ de walasa ka basigi yɛrɛ sabati u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na hali ni ka dankari ni walejugu yɛrɛ fana ɲɔgɔnna na u ka jamana kɔnɔ an b'aw ladɔnniya ko kura ko min yɛrɛ Domingos Simões yɛrɛ ko ale yɛrɛ politique ɲɛmɔgɔba dɔ yɛrɛ de Guinée Bissau jamana kɔnɔna na wa fana Guinée Bissau jamana politique ko yɛrɛ la jɔyɔrɔba yɛrɛ de tun bɛ ale bolo u ka jamana premier ministre kɔrɔ yɛrɛ fana don ko jalaki minnu yɛrɛ bɛ ka fɔ Simões yɛrɛ ma ko ni o jalaki ninnu yɛrɛ kɛra tiɲɛ ko bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka na ni gɛlɛyaba yɛrɛ de u ka jamana politique ko yɛrɛ la wa gouvernement ni population yɛrɛ fana ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka na ni danayabaliya yɛrɛ fana ye ko dɔrɔngara dɔw y'a yira k'a fɔ ko accusation minnu bɛ ka fɔ Domingos yɛrɛ ma ko ni o accusation ninnu yɛrɛ confirmera ko bɛ se ka na ni gɛlɛyaba yɛrɛ de u ka jamana politique ko yɛrɛ la wa fana a bɛ se ka na ni lakanabaliyaba yɛrɛ de fana ye Guinée Bissau jamana yɛrɛ kɔnɔ sabula k'u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko nin wagati laban ninnu yɛrɛ la ko coup d'état caman yɛrɛ de kɛra an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ Guinée Bissau jamana citoyen fo ka taa se diɲɛ jamana wɛrɛ maaw yɛrɛ ma olu yɛrɛ bɛ ka sigi ni ka nin situation yɛrɛ tɔ lajɛ wa u jɔrɔlenba yɛrɛ de don sabula u t'a dɔn nin ko tɔ yɛrɛ bɛna kɛ cogo min yɛrɛ la u jigi yɛrɛ kɔni b'a kan k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kumaɲɔgɔnya ale ni kiri tigɛ cogo ɲuman yɛrɛ ko yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ni olu ɲɛ bɛ balawu min yɛrɛ la ni ka dankari o balawu ninnu yɛrɛ la Domingos Simões Pereira an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale yɛrɛ kɔni jalakelen don k'a fɔ ko attaque minnu yɛrɛ kɛra Guinée Bissau jamana yɛrɛ kɔnɔna na wagati laban ninnu yɛrɛ la ko a sen bɛ o attaque ninnu yɛrɛ la u ka jamana kiritigiso maaw yɛrɛ fo ka taa se u ka jamana autorité maaw yɛrɛ ma olu y'a yira k'a fɔ ko nin affaire yɛrɛ kɔni ko olu bɛna affaire yɛrɛ enquête kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ walasa u bɛ se ka bɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen tiɲɛ kalama cogo min na don nataw la an bɛna bɔ ni ka ɲɛfɔli yɛrɛ k'aw ye nin ko tɔ ninnu yɛrɛ la ka sababu yɛrɛ kɛ tajimafɛn ko gɛlɛya yɛrɛ Cuba jamana yɛrɛ kɔnɔna na ale ni kurantigɛba yɛrɛ Cuba jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ sababu yɛrɛ bɔra États-Unis ale ka sanction yɛrɛ de la min na États-Unis y'a yira k'a fɔ ko a yamaruyalen yɛrɛ tɛ jamana fosi yɛrɛ de ka pétrole yɛrɛ bila ka taa Venezuela jamana kɔnɔ wale min kɛra sababu ye ni ka u ka dugu sigiba maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bila gɛlɛya yɛrɛ de kɔnɔna na ka d'a kan mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɛn min yɛrɛ baloko dɛsɛ fo ka taa se fɛn wɛrɛ camanw yɛrɛ ma o gɛlɛyaba yɛrɛ de bɛ Cuba dugu sigiba maaw yɛrɛ yɔrɔ o ko kun yɛrɛ la n y'a ye k'a fɔ ko min yɛrɛ Mexique jamana ɲɛmaa Sheinbaum ale yɛrɛ ye yamaruya yɛrɛ di a ka jamana autorité maaw yɛrɛ ma ko fɛn min yɛrɛ balo yɛrɛ k'u ka taa o don yɛrɛ di Cuba dugu sigiba maaw yɛrɛ ma a yɛrɛ k'a fɔ ko Mexique ye balo min yɛrɛ bila ka taa Cuba dugu yɛrɛ kɔnɔna na k'o bɛ taga fo balo tɔni 800 yɛrɛ de la u y'o balo ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ta ni k'a bila u ka kulu 2 yɛrɛ kɔnɔna na balo tɔni 800 minnu yɛrɛ bilala ka taa Cuba dugu yɛrɛ kɔnɔna na olu yɛrɛ bɛ tali kɛ nɔnɔ malo sɔw fo ka taa se produit caman yɛrɛ fana ma minnu ɲɛciba yɛrɛ de bɛ u ka dugudenw yɛrɛ ma Mexique bɛ nin balo yɛrɛ bila ka taga Cuba dugu yɛrɛ kɔnɔna na wagati min yɛrɛ la o y'a sɔrɔ Cuba dugudenw yɛrɛ sɛgɛnnenba yɛrɛ de don sabula fɛn min yɛrɛ tajimafɛn yɛrɛ ale ni kuranko yɛrɛ o tɛ ka se ka o yɛrɛ sɔrɔ u ka dugu kɔnɔna na ka sababu yɛrɛ kɛ États-Unis jamana ka sanction yɛrɛ ye Mexique jamana ɲɛmaa Sheinbaum ale y'a yira k'a fɔ ko États-Unis ka sanction min yɛrɛ bɛ ka kɛ Cuba jamana yɛrɛ kɔni kan ko olu ma jɛn ni sanction ninnu ye wa fana a ye o sanction ninnu yɛrɛ
jalaki a y'a yira k'a fɔ ko hali ni États-Unis ka sanction ninnu yɛrɛ bɛ Cuba dugu yɛrɛ kan ko bɛɛ n'a ta o ta k'olu ka jamana yɛrɛ kɔni bɛ continuer ni ka balo yɛrɛ bila ka taa Cuba jamana kɔnɔna na wa n'u mago bɛ dɛmɛ minnu yɛrɛ fana la n'u ye o dɛmɛ ninnu yɛrɛ demander olu fɛ k'olu labɛnnen don fana ni ka u dɛmɛ o ko ninnu yɛrɛ la. Professeur Balibier Serge Auguste ni ale yɛrɛ économiste ba yɛrɛ de Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɛn min yɛrɛ AES jamana sabaw yɛrɛ olu yɛrɛ ye ale yɛrɛ de sugandi ni k'a bila AES jamanaw ka banki kura yɛrɛ ɲɛmaaya yɛrɛ la. I n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama fɛn min yɛrɛ AES jamanaw ka banki u farala ɲɔgɔn kan ni ka nin banki yɛrɛ créer walasa banki yɛrɛ bɛ se ka dɛmɛ yɛrɛ don AES jamana sabaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka projet ba dɔw yɛrɛ la wa jamana ninnu yɛrɛ fana ka ɲɛta banki yɛrɛ bɛ se ka dɛmɛ yɛrɛ fana don olu yɛrɛ fana ma cogo min na. AES maaw ka nin banki kura yɛrɛ dayɛlɛ ko yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ sababu yɛrɛ kɛra walasa banki yɛrɛ bɛ se ka u ka jamana projet ba dɔw yɛrɛ financement yɛrɛ kɛ projet minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ u ka jamana sirabaw sɛnɛko kuranko fo ka taa se projet nafamaba caman yɛrɛ la minnu ɲɛciba yɛrɛ bɛ AES jamana sababu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ni olu yɛrɛ bɛ tali kɛ Mali Burkina Niger yɛrɛ kan. Serge Bayala ale sugandili ni ka kɛ AES maaw ka nin banki kura yɛrɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ale yɛrɛ kan ka i jija kosɛbɛ ni ka banki yɛrɛ kɔnɔna organiser kosɛbɛ wa a k'i jija kosɛbɛ banki yɛrɛ ka fonctionner ka ɲɛ walasa AES jamanaw yɛrɛ y'a créer fɛn min yɛrɛ kama a bɛ se ka o ko ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ wa fana a k'i jija kosɛbɛ banki yɛrɛ ka fonctionner ka ɲɛ walasa AES jamanaw yɛrɛ banki yɛrɛ créer u ka laɲini minnu yɛrɛ kama a ka se ka o laɲini ninnu sabati. Serge Bayala sugandili ni ka kɛ AES jamanaw ka banki kura ɲɛmɔgɔba yɛrɛ o wale yɛrɛ kɔni kɛra kunkɔrɔtakoba yɛrɛ de Burkina Faso jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ma sabula Burkina Faso jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bolo ko fɛn min yɛrɛ Serge Bayala yɛrɛ ko ale sugandili yɛrɛ kɔni ko b'a yira k'a fɔ ko AES jamanaw ka danayaba yɛrɛ de olu ka jamana yɛrɛ ka ko yɛrɛ kɔni kosɔn u ye u ka banki ɲɛmɔgɔya yɛrɛ fana ta ni k'a di olu ka jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ ma. Serge Bayala sugandili ni ka kɛ AES jamanaw ka banki kura ɲɛmɔgɔba yɛrɛ o ko yɛrɛ kɔni kɛra kunkɔrɔtakoba yɛrɛ de Burkina Faso jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma wa fana u nisɔndiyara kosɛbɛ nin ko in na wa sugandili yɛrɛ fana nafaba yɛrɛ de bɛ AES jamanaw yɛrɛ fana kan ka d'a kan a bɛna kɛ sababu yɛrɛ ye AES jamanaw ka projet ninnu u bɛ fɛ ka minnu yɛrɛ réaliser ni o bɛɛ lajɛlen financement kan ka bɔ banki yɛrɛ de la o projet ninnu ka se ka réaliser. Ne bɛ dan sɛgɛn bi kunnafoniyaw kan man kanu wagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.